jele aw ni ɲanguma bi ye juma ye juin kalo ale tile 28 ye bi ye san 2024 an bɛ Segu i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min kunun ko maa nakun o ka fisa i yɛrɛ ye. Segu bi sɔgɔmada in na chambre de commerce ale kɔnɔna na atelier de concertation min baara sigira agence ni office fɛ o baara o daminɛna bi. Luxdev ale ka dɛmɛbaga jɛkulu ni o ye Luxembourgkaw ka aide ye ale kɛlen don ka na dɛmɛ kɛ ko in na ani dɛmɛbaga jɛkulu wɛrɛw yaasa sɛnɛ mɔnɔbɔli kura min bɛ yen n'o b'a to ni wari b'i bolo i bɛ se ka sɛnɛ kɛ dugukolo bɛ d'i ma nɔgɔ bɛ d'i ma sɛnɛyɔrɔ bɛ d'i ma labɛn minnu kan ka kɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ min ye ofisiw ale ni agence minnu bɛ Mali kɔnɔna na. Baara in ŋaniya taara maa minnu fɛ o ye office du moyen banni ye ni ale coordinateur o ye Isa Kante ye. Sɔgɔmada in na Segu chambre de commerce kɔnɔna na kɛnɛ kan Segu gouverneur ale tun bɛ yen ka taa se Segu maire ba ma n'o ye yɛrɛmarakafo maire ye Nuhu Jara, dugutigilakaw kabilatigiw finitigiw ka ɲɛmaaw ka taa se polisi ɲɛmaaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kɔnɔna na ka fara min ye nɔgɔ feerelaw opérateur économique sɛnɛkɛlaw ka bɔ Segu fan bɛɛ lajɛlen ani Mali fan bɛɛ lajɛlen agence kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ Segu. Baara ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye Lasine Danbele ye sɛnɛ minisiri. Kow daminɛli la Nuhu Jara n'ale ye Segu yɛrɛmarakafo maire ye a ye bonya ni foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Maa nana mɔnɔbɔ ni hakilina kura min filɛ nin ye Nuhu Jara y'a jira k'a fɔ ko jamana tɛ se ka taa ɲɛ cogo si ni dunkafa ma sabati. Dunkafa sabatiliko ɲuman a ko o bɔlen don an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ sabula u sɛmɛ yiri don sɛmɛ yiri min bi ni baara kan ka kɛ ni a ye an ka jamana kɔnɔ. Segu maire ko ka a b'a dɔn k'a fɔ samiya ji min filɛ nin ye ni o kan ka na ɲina a kan ka se ka kɛ sababu ɲuman ye balow ka kɛ sɛnɛw ka kɛ jɛgɛmaw ka kɛ min ye bagan maraw ye olu ka kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Nka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min filɛ nin n'o daminɛna Segu sɔgɔmada in na maire ko k'a b'a labɛnbaw fo a laɲinibaw k'olu fo. Segu yɛrɛ sugandili ka na baara in kɛ Segukaw fɛ yen k'a b'a f'u ma ko u ni an bɛ kun ko yan de ye Segu ye d'a ka gun kan k'u bisimila k'u bɛ se ka baaraw olu daminɛ. Nuhu Jara tilalen min ye ifiri maaw ye n'o ye malosɛnɛnaw olu ka interprofession ye o ɲɛmaaba Boli ale ye kuma ta a ko min ye ni laɲini in ye laɲini min don a bɛ se ka kɛ sɛnɛ bolo caman fɛ. Tiɲɛ don office du moyen banni maaw olu ni agence ni office minnu bɛ Mali kɔnɔ olu ye laɲini kɛ yaasa baara in a ka se ka kɛ malo ka ɲina min ye Boli ye a ko olu yɛrɛ ka laɲini ye min ye musaka o musaka bɛ yen bi n'o bɛ minisiriso kɔnɔna na a ka lajɛ a doncogo ɲuman baara kɛcogo ɲuman a ka kuma kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko jɔrɔna caman bɛ u la sabula maa minnu bɛ yen n'olu bɛ mɔgɔw dɛmɛ olu caman bɛ yen bi u tɛ yen degun bɛ musakako la ko hali lajɛ min filɛ nin n'an filɛ kɛnɛ kan nin ye a labɛn ni musakako a gɛlɛyara kosɛbɛ k'a sababuya kɛ fɛn caman ye min ye bolo ni ɲɔgɔnmaw ye olu bɛ se ka sabati cogo min a y'a jira fana k'a fɔ minisiriso kɔnɔna na baaraw bɛ yen fɛɛrɛw bɛ yen ni olu sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye sɛnɛ kɛcogo ɲuman ye nɔ bɛ se ka bɔ a la min bɛ boli nin bɛɛ ye a kɔni ye foli ni tali kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu sɔnna ka nin kɛnɛ in sigi hakili jagabɔ ka se ka kɛ malo sɛnɛ ale ka se ka don ba la nka k'u kana ɲinɛ a ko nɔgɔko gɛlɛya k'o bɛ yen ko nɔgɔ ye degun min sɔrɔ nɔgɔ min bɔra Irisilakaw fɛ yen a y'a da don o la hakili la k'a fɔ min ye minisiri Lasine Danbele ye a ye jaabili kɛ ale tilalen kuma dira Isa Kante ma. Isa Kante ale yɛrɛ jɛrɛ in ale kumana agence ni office min bɛ Mali kɔnɔna na n'o ye malosɛnɛyɔrɔ ni balosɛnɛyɔrɔw ye olu bɛɛ lajɛlen ka faralen ɲɔgɔn kan ale kumana o tɔgɔ la a ko min ye lajɛ in ye tiɲɛ don hakilina bɔra ale yɔrɔ nka bɛɛ lajɛlen ta don sabula a kɛkun ye min ye nafa bɛ se ka kɛ cogo di Mali bɛ se k'i disi gosi cogo di san o san
kɛnɛ b'an bolo ji b'an bolo fɛɛrɛw tɛ sɔrɔ mun na o kɛnɛ bɛ se ka don ba la o de y'a to agriculture contractuel ale bɛna sigi sen kan a sigikun b'a sen kan ye min ye f'a ka ɲɛfɔ maaw ye u k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ min don n'i ko a ye n'an ka jɛ i ko an ka n'an ka kɛlɛ degun minnu bɛ se ka y'a la fili minnu bɛ se ka y'a la hakilinaw ka yira ɲɔgɔn na Isa Kante ka fɔ la o bɛ se k'a kɛ min ye lafiya ye o bɛ na don tɔw la a ko ale ka laɲini ye min ye ni nin faamuna bi do o sini do o sinikɛnɛ do o san wɛrɛ do o a na se ka don ba la ka se da dumunifɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ma mun bɛna se ka fisaya jamana ma kosɛbɛ nka a y'a yira k'a fɔ laɲini kɛkun ye min ye e maa min n'e b'a fɛ ka sɛnɛ kɛ yanni k'a fɔ k'i bɛ taa dugukolo ɲini ka taa dugukolo wari ɲini ka wuli ka jɔ kɛ ni wari b'i bolo n'i nana ni n'olu bɛnn'a la fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don sen kan agriculture contractuelle in na u bɛna o ɲɛf'i ye Segu jɛrɛ yɛrɛ kɛkun ye ka maaw labɔ a kalama a bɛna kɛ cogo di a ko bɛna sigi sen kan cogo di baara bɛ se ka kɛ a la cogo di a ko u nakunba ye o ye Segu ni ale bɔlen kuma na kuma dira kumatigi ma nin cɛ in kumana Segu bi dɛ Lasine Dame le ministre de l'agriculture keba an ye ndalen kelen sɔrɔ a fana bolo han ko ni kulusi bɛ taa yɔrɔ min ko mugu fana bɛ taa ye a ko tɛ dɛ ne t'a fɔ ɲɛna ko n'a tigi de bɛ yaala wa Lasine ko min ye sɛnɛ in ye miiriya in ye ko tiɲɛ don a bɔra maa min yɔrɔ o y'olu ka agence n'u ka office maa ye nka office ɲɛmaa tɛ se ka office ɲɛmaa bila baara la office ma fisa ni office ye wa office tɛ office sanfɛ nka yaasa o ka se ka kɛ ka ɲɛ fo minisiriso de k'i da don a la o de la ale bolo bi Segu jɛrɛ in a ka fisa kosɛbɛ nka a ye kuma dɔw fɔ keba a ma bi tulo kɔnɔ dɛ sɛnɛ gɛlɛya yɛrɛ minisiri y'i da don a la bi o ye fɔlɔ minnu bɛna k'u bɛna an dɛmɛ a ka kɛ dɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ ye an ka se ka nafa sɔrɔ a la a kana kɛ fankelenma ye filanan a y'a da don min na o ye maa minnu yɛrɛ bɛ yen k'olu bɛ minisiriso la baara la u kana kɛ biro kɔnɔsigilaw ye u k'u jija u ka kɛ kɛnɛkamaaw ye minnu bɛ ye ka taa forow kɔnɔ ka taa falaw kɔnɔ ka taa jɛgɛmayɔrɔw la ka taa baganmayɔrɔw la ka taa kɛnɛ yɛrɛ kan baara bɛ se ka kɛ cogo min o de la a ko Segu lajɛ in ko ale bɛ to yan bi a bɛ to yan sini ko fo ni sen ta in k'u ka nɔbɔ k'a tɛna kɛ jɛrɛ ye an nana an y'a mamu k'a bila ka taa k'a b'a sigi k'u ka jaabi kɔnɔ de ko fo ale ni fɛn dɔ ka bɔ yan wa ko fana ko min ye nɔgɔko ye irisi nɔgɔko a balalen don musakako y'a sababu ye irisi nɔgɔ minisiri y'a da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ nka n'Ala sɔnn'a ma an na kuma di a yɛrɛ ma don dɔ la an ye kumakan mun ta Segu yan mɔgɔw k'a mɛn irisi nɔgɔ ye mun ye mun kɛlen don k'a bali degun jumɛn b'a kan pour que bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ min bɛ senna a nɔgɔko in na sɛnɛkɛlaw caman fana sigilen don nɔgɔko gɛlɛya bɔli da sera a ma n'o ye ifiri cɛ ye a ma dogo fiyewu a ko nɔgɔ ko degun bɛ yen minisiri ale kɔni ko k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka dugawu kɛ a b'a ɲini Ala fɛ o min ta ye sanji ye a ka sanji d'a ma min b'a nafa yaasa sɛnɛ ani min kan ka kɛ ɲinan Ala ka an nafalan bɔ a la a kɔni ka kumaw an y'u bɛɛ lajɛlen bila an ka page YouTube kan hakilila k'a fɔ mɔgɔ caman y'a kuma mɛn sɛnɛ taabolo sɛnɛ gɛlɛya sɛnɛ degun mun bɛ sɛnɛ ɲɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka minnu kɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min Jamelekɛ a ma tɔ to kuma na baara bannen baara ɲɔngirila ko maaw ka taa darakanin dun fɔlɔ u ka tila ka segin ka na u segilen ka taa sali kɔnɔ laɲini min yɛrɛ bɛ sen na Isa ale y'o ɲɛfɔ ko in bɛna kɛ cogo di a bɛ sigi sen kan cogo di n'i b'a fɛ ka contrat kɛ i bɛna an n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di u b'a fɛ ka laɲiniba minnu kɛ baara ninnu bɛna kɛ cogo di nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra kebako b'an bɛ Segu an tɛmɛtɔ bi Segu ɲɛnakɔrɔ fɔma rond-point in na an mara ko yen kɛra fatɔ mara yɔrɔ ye an b'a ɲini Segu ɲɛmaaw fɛ
hôpital Ɲanakɔrɔ Fɔnba rond-point suguba fɛrɛfɛla la a kɛra fataw ni ɲamaw dagayɔrɔ de ye. Segu maire Nun Jara a ka wuli ka ko fɛrɛ tigɛ. Keba an ye mun lakɔlɔsi Segu kɔnɔ yan o ye k'a fɔ séminaire atelier rencontre jɛrɛ minnu bɛ kɛ a waatilama a tɛ ka daja Segu la dɛ. Segu hôtel tigiw olu tɛ k'a tɔnɔ bɔ, Segu restaurant tigiw tɛ k'a tɔnɔ bɔ. Munna jɛrɛ caman bɛ ka kɛ yan bi u ye maaw ta ka bɔ Bamakɔ k'u kana tobili kɛ. Jɛrɛ caman bɛ ka kɛ yan bi u ni hôtesse bɛ bɔ faw na ka na. Wa Segu fana maa minnu bɛna fanba ko kana jɛrɛ ninnu kɛ u tɛ jigin dunanjigisow kɔnɔ tugun dɛ. U bɛ fɛɛrɛ de tigɛ sow ɲini minnu da ka nɔgɔ hali n'u 3, 4, 5 bɛ taa sigi yen Segu hôtel olu langolo bi to. O ye degun ye degun min ka gɛlɛn. Hôtel tigiw ko olu bɛ hôtel baara min na u bɛ impôt sara Segu maa wɛrɛ de bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la tuma bɛɛ ka na o baara kɛ yan ka taa n'o tɔnɔ ye. Olu kɔni bi yan courant t'u bolo ji t'u bolo degun b'u kan client kelen kelen minnu bɛ na u b'u sɔri yɔrɔw la ka fɛnw ɲini k'olu ka hôtel t'u bolo. Donc sisan séminaire atelier an bɛna kɛ Segu hôtel ka tɔnɔba t'a la dɛ. Wa maa caman bɛ yen bi o bɛ atelier ni séminaire fana sigi sen kan a tɔnɔ fɔlɔ y'a labɛnbaw yɛrɛ ta ye dɛ. Segu kelen kɔnɔna na yan OFID Niger ko directeur adjoint tɛ yen dɛ. Directeur adjoint dun o de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula ale ni baarakɛlaw ka surun ka tɛmɛ PDG kan. Donc bi min ye Segu OFID Niger ye ɲɛma danganya ko o bɛ a la baara caman bɛ o tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ fo minisiriso a ka hakili to la k'a dɔn k'a fɔ ko o degun bɛ Segu. Segu hali bi a b'a fɔ min ma ko les sages de Segu Segu yan u ka baara n'u ka kow kɛcogo dɛmɛbagaw b'u la. Maa dɔw bɛ yen moto b'olu bolo olu bɛ yaala u b'u majamu u bɛ fɛn caman fɔ. Bi an taalen juma na Keba ani maaw ye baro kɛ u ko mun na Segu bɛ ŋuna ko transition Segu bɛ wulikajɔ kɛ ko transition Segu tɛ fɛ ka i bolo jigin transition ko la ko kabi a ko daminɛ olu ye layidu de ta k'a kɛ maa ti k'a k'olu nɔ na olu ma maa ci Segu yɛrɛ diinɛ n'a ŋaniya de don maa wulila k'i jɔ k'i tɔgɔ ye nin ye o i tɛ nin ye o Segu yɛrɛ de ko transition maaw duminnen don o ka Segu yan. Wa juma na bi an ye min fana la kɔlɔsi o ye k'a fɔ Asimi tɔgɔma ka ca han Segu kɔnɔ yan kɔni ne yɛrɛ ye min ye bi a bɛ 7 bɔ. Donc o ye transition kanu côté ye n'an bɔr'o la an bɛ segin an bɛ taa min sisan sa Keba yani an ka taa yɔrɔ jan an b'a fɔ n ko Segu kɔnɔ yan bi an ni maa caman ye ɲɔgɔn ye sɛnɛkɛlaw la an ni maa caman ye ɲɔgɔn ye togodalamaw la an ni maa caman ye ɲɔgɔn ye baarakɛlaw la an ni maa caman ye ɲɔgɔn ye cɛsirilenw na an ka u ka foli n'u ka bonyamasegin kɛ u ye u ko u bɛ an lamɛn su ani tile an yɛrɛ b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka taa se directeuriya jɔyɔrɔ bɛ maa minnu bolo ofisi bolofara minnu bɛ yen maasinaka minnu nana joroka minnu nana ɲɔnɔnka minnu nana sɛnɛkɛla minnu bɛ yan min ye jajeba ninnu ye DPA n'o ye Dugure ye ka taa se Segu yɛrɛ kɔnɔna na sɛnɛko bɛ maa bolo ani fɛn fɛn n'an n'u ye ɲɔgɔn ye bi muso fara cɛ kan k'anw fana b'u fo. N teri wari e kana kɛ i ye teri maa i kana kɛ wara ye dɛ an k'u ka bonya Segu ma sabula ni maaw y'i tanu i kana k'u ma fitiriwale ye wa u ye doni d'an kun dɛ u ye doni d'an kun Segu kelen kɔnɔna na bi Keba su in na an bɛ taa koyi Mamu Dafe ale kɛlen don ka ɲɛnajɛ sigi ɲɛnajɛ in o ye catiri ye o bɛ kɛ kɔrɛ la nɛgɛ kanɲɛ 21 ko musow olu ni cɛsirijalaw o ye catiri ye su in na o bɛ bɔ kɔrɛ la Segukaw fɛ yan sini sɔgɔma ni Ala sɔnna a ma min ye Amadu Jara ye docteur Amadu Traoré ni ale ye sociologue ye
école karamɔgɔ do Segu université la ale bɛna na taa baro sigi kɛ kɔrɛ baro la segukaw fɛ yen o kɔrɛ baro in kɔnɔna na sa ko bɔlɔlɔ ni réseaux sociaux olu ni denmisɛnninw ni siniɲɛsigi n'Ala sɔnna ma a bɛ se ka nin baro in ye an ka page kan sini directement na min mana bɔ o la an b'o di sini sufɛ keba concert bɛ yen dɛ Amadu Jara n'u b'a fɔ ma ko Pɛgɛlɛ Junior ale ni Kani Sidibe nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kɔrɛ la Segu anw sara o ne y'o de fɔ a ye n ko n'an m'an ye an bɛ continuer n'an bɔra Segu dugu Bilade bɛ yen Bilade bɛ na fɔlɔ dɛ n'an bɔra Segu nka Duna bɛ yen dɛ Duna ni Tona bɛɛ bɛ sira la n'i ye banni tigɛ i bɛ se olu ma k'an bɛ Segu bɛɛ fo ka Segu bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an kɔni bi yan fɔlɔ yanni k'o cɛ kɔrɛ ale baro o bɛ kɛ sini sɔgɔma 9h Mamu Dafekayɔrɔ la Menakakaw fɛ yen kununko Banbanciwale ni Yugawale kɛbaaw olu tun taar'u si filɛ an ka wolomasiri tabaw la Menaka Gawo Tɔmɔ Kidali sira kan min ye Yugawale ni Banbanciwale kɛbaa maa 16 an'u ka moto u y'olu bɔ baara la wolomasiri taba maa 2 olu joginna min ye an ka cɛdenw ye u y'a yira Menakakaw la u k'u hakilina tigɛ tant que kunnafoni yɛrɛ bɛ di baara kɛcogo ɲuman bɛ ka kɛ min ye wolomasiri tabaw ye ko u n'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa min ye lakana o ka sabati bɛɛ lajɛlen ye wa ko bɛɛ ka bila i kun na ko nin waleya min kɛra Andra Bukari sira la a ma foyi bɔ baki la baki bɛ ka kɛ i n'a fɔ a kɛcogo la Menakakaw fɛ yen basigi ani lafiya kɔnɔna na denmisɛnninw u bɛ k'u ka ɲɔgɔndan baaraw kɛ Kajolokaw olu ka dugu kɔnɔna na min ye hɛrɛma kɔnɔ ye n'ale bɛ luluni aw ka fɛn in don dɛ Samɛgɛru k'a ye misi baden de fa ye Samɛgɛru ye misi baden fa anw kɔni ko an ye sogo sɔrɔ nka gendarme ko ko pɛtu dɛ k'a ti dun dɛ u y'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ jeni Kajolokaw fɛ yen Samɛgɛru san kɛlen ka sogo fa o bɛ se ka dun tugun bon komi fɛn fɛn bɔra a kɛ an m'an da yira a la sinon in kɔni ti ko gɛrɛ ye o an tun bɛ bɛn o nka k'u y'a jeni k'a bɛɛ lajɛlen minɛ dugudenw na wa ko min ye bi bagan ninnu ye u kun bɔra Côte d'Ivoire kaw fɛ yen bindun de la u segintɔ kun do ka na o de senfɛ sa kɔni Sanpɛrɛn ale jiginna u kan k'u bɛɛ caman ka olu faga an Songokaw fana fɛ yen armée ale ni Banbanciwale kɛbaaw kun kɛra ɲɔgɔn na o wulikajɔ senfɛ Banbanciwale kɛbaaw kɛlen ka dugumasara ta tuma min na sa min ye saga misi 100 ye saga 400 armée ale sera k'o minɛ Banbanciwale ni Yugawale kɛbaaw la a kɛra yɔrɔ mun na sa o kɔni ye Bura commune kɔnɔna ye an Songokaw fɛ yen k'a ɲininen don Bura maire fɛ k'an ka misiw n'an ka saga minnu tununa k'a k'an yɔrɔ ɲini k'a d'an ma ne bɛ Bamakɔ yan keba n ka saga mara yɔrɔ tun bɛ yen tununa a mɛnna monsieur le maire de Bura an kana jɔ an ni yɔrɔ la dɛ an ka baganw tununa a mɛnna an ka laya ye juru tigɛ Bamakɔ a y'a kunna an sɔnko de kan armée k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka o wulikajɔ n'o cɛsiri la min ye Gawo ale sira kan paranti 2 camion paranti ani chauffeur u y'olu minɛ dɛ u y'u minɛ Boni ale ni Douentza ni ɲɔgɔn cɛ nka yan'o cɛ fana bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko camion minnu n'olu bɛ minɛnw ta sa olu fana caman kun jenina o sira kelen in kan yen maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ min tun bɛ ka kɛ n'o ye patrouille ye ko armée ko fɔ a ka segin a nɔ na k'o baaraw daminɛ tuguni Yorosokaw fɛ yen maire e ko u tɛ maire kɔ ye fiyewu min ye Banbanciwale ni Yugawale kɛbaaw ye dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Kumbiyakaw fɛ yen maire ka dankan fɔlɔ ni sabanan ko u kɔni ye olu minɛ maaw y'a yira k'a fɔ ko a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 17 kununko k'u bɛ k'u ɲini fin jɛ u tɛ ka ye sabula nin yɔrɔ ninnu kɔni na maa t'a dɔn u taara n'u ye yɔrɔ min nka min ye dugudenw ye u y'a yira k'a fɔ ko fo ɲɛfɔli ka kɛ ko sabula min ye Banbanciwale ni Yugawale kɛbaaw ye olu tun bɛ fɛ impôt ka sara u ye ani taxes dugudenw kɔni bannen don o ma pewu maire minnu b'o ko kunna sa k'u y'olu de minɛ ka taa n'u ye Kunbiya ale ni Burakaw olu kɔni fɛ yen nin waati in na Banbanciwale kɛbaaw olu bɛ yen Gawusu Kulubali ale tun ye douanier de ye a minɛna salon na siniko Banbanciwale ni Yugawale kɛbaaw fɛ Burkina sɔrɔdasiw olu kɛlen don ka taa tugu u la nin waati in na
Gawusu y'i sen fa Gawusu bolila ka kɔw pan ka baw pan ka saw ka min ye miliyɔnw ni biliminw ni fɛnw ye kɔlɔnjugu ka tɛmɛ o bɛɛ la ka n'i jɔ Kucala Caki maa fɔlɔ minnu y'a ye o ko fatɔ don a ko ale ti fatɔ ye dɛ mun b'ale kɛ fatɔ ye hakili sigilen tuma min dɔɔninnikaw y'a dɔn k'a fɔ k'olu ka maa don u y'a bila k'a kana ka denbaya la Bamakɔ douanier min don a kun minɛna san 2021 Bamacɛwale ni Jugawale kɛbaaw fɛ Kucala bingali senfɛ wa kunun na sini ko min ye Burukina sɔrɔdasiw ye olu ka wulikajɔ senfɛ a fana ye 5 don fiɲɛ na k'a yɛrɛ ta sɔrɔ n'o ye jamana sɔrɔ min kan ka dun n'a b'a fɔ a ma ko loi de finance ale kun taalen don CNT la ko k'a lajɛ min ye majɛ minnu ni fɛn minnu bɛ a la n'Ala sɔnna a ma su in na brève wagati musaka kɛra cogo di dɔ farala sɔrɔdasiw ka wari kan cogo di an bɛna na ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna Ibrahima Ikasa ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan ka taa fara ministre Sanu kan aw terikɛ awɔ Amara terikɛ de ye Sanu ye école de maintien de la paix Alioune Blondin bɛ n'ale bɛ Amudalayi ACI la sa ko ale maa 1700 olu de kɔni degi bɛn ni kelenya la farafinnakaw min ye an yɛrɛ ka jamanadenw ko olu sera k'o kɛ min ye kalo 6 fɔlɔ min san daminɛ kalo 6 fɔlɔ in k'u sera ka o baara kɛ bɛn min ye basigi ni lafiya u bɛ se ka don maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min o kalan min ye école de maintien Alioune Blondin bɛ ye ko a bɛ fɛ ka subahana mansinw ka baara kɛ n'o ye ka falen kɛ sa yaasa kunnafoni sanumanw bɛ se ka di cogo min keba a bɛ Alioune Blondin bɛ histoire dɔn a t'a dɔn école de maintien de la paix min tun bɛ Jombokoro Côte d'Ivoire kɛlɛ wulilen 2002 u bɛn'a kan ko kana n'o de ye Mali la o de tɔgɔ nana da Alioune Blondin bɛ la anw fɛ a bɔra Jombokoro Côte d'Ivoire de kɛlɛ de kama 2002 ka n'a di Mali ma o y'a sɔrɔ anw basigilen don sisan komi basigibaliya kɛlen don an bɛɛ lajɛlen taala ye ko a nato Mali la yan sa donc école de maintien de la paix a nacogo de ye nin ye an ka jamana kɔnɔ a bɔra Jombokorokaw de fɛ yen sabula kɛlɛ tun bɛ yen jamana tun tɛ se ka taa yen APDP ale ye jɛkulu ye jɛkulu mun maaw tɔgɔla kibaruya minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ale b'i hakili to o la maa kana to ndaraki k'o bayɛlɛma k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye a ɲɛmaa n'o ye président ye o ye professeur Mamudu Samaseku ye ko a n'a ka maaw u taara Elhaji colonel Ablaye Mayiga fɛ yen ministre de l'administration territoriale ministre d'état porte-parole du gouvernement k'u taara ale fɛ yen waleya in senfɛ sa min ye Samaseku n'a ka cɛdenw ye k'u ye ɲɛfɔli kɛ colonel ye k'a d'a tulo kan k'a fɔ ko baara mun bɛ olu bolo a baara dalagirin ka bon kosɛbɛ sabula min ye maaw hakɛw ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛna ni application ni fɛnw ye bi an ka jamana kɔnɔ ko yɛrɛmabila bɛ a la olu kɔni b'a ɲini sa gouvernement fɛ yaasa fɛɛrɛ ka se ka sigi Ablaye ko k'a b'u fo ko k'u waleɲuman dɔn k'u bɛ baara min na u ka dɔ fara a kan halisa sabula baara mun don a baara ko jamana yɛrɛ tɛna tɔnɔbɔli daminɛ de sabula nin waati in na fɔlɔ n'i tun bɛ video sigi ka yɔrɔ la video de surveillance sigi fu kun don sisan sarali bɛna na don a la n'i nana ni application ye sisan bi Mali kɔnɔ ka n'a cogo sarali bɛna na don a la fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ kɛ ni maaw tɔgɔla ko bɛ a la a textes bɛɛ lajɛlen sigira sen kan k'a décret bɔ ka ban APDP ale fana bɛna na wari minɛ o la an ka jamana kɔnɔ hali an ka page Facebook ninnu an kan ka taa u jabala kɛ yen de hali kelen ta i bɛ taa n'a ye yen de olu de bɛ a fɔ bɔ Amara de don wa e ka 2000 di o de bɛ décret la i b'o sara n'i bɛ bɔ jamana wɛrɛ la o fana bɛ yen n'i bɛna ni application ye ka na baara i bɛna téléphone sogolo ɲɔgɔn na i bɛ fɛn fɛn kɛ f'i ka tɛmɛ olu de fɛ sisan a sɔngɔ bɛɛ lajɛlen a bɛ décret kɔnɔna na a dan tigɛlen don donc ministre u ye laɲini fana belebeleba k'a fɛ i b'a dɔn sa Mali biométrie sigilen don sen kan an yɛrɛ n'u kun kan ka baara kɛ nka u ko k'u ma labɛn maa caman bɛ to k'an wele k'an ye layidu di k'an bɛna na kuma biométrie kan directeur min b'a ko kunna a ma labɛn sɛbɛn an ye question kun fɔlɔ min ci a y'o ye a ko an k'a to ale ka labɛn donc n'a labɛnna don o don an ni mɔgɔw bɛ an n'a bɛ sigi an bɛ kuma pour que mɔgɔ ka faamuyali kɛ Mali biométrie ko in na APDP maaw ko Mali biométrie donnen ko Mali ka sɛbɛn bɔ k'a yira k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ dilan Mali kɔnɔ a si tɛ dilan n'o papier in tɛ parce que ko données bɛ na caya anw mana wuli an ko k'anw ye journalistes ye an bɛ taa journalistes ka données sigi an fɛ yen ninnu mana wuli olu b'a fɔ ko olu ye reporters ye olu bɛ to ka données sigi ko k'o bɔ a la pewu
Mali jamana donné bɛɛ lajɛlen ka kɛ CTDEC ta ye u y'o laɲini kɛ ministre fɛ yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya ne yɛrɛ bolo o don parce que foyi tɛ se ka kɛ ni yen tɛ n ka yɛrɛ b'a fɛ ka taa dɔ bɔ an si la ka taa professionnel la Allemagne coupe d'Europe ko min filɛ senna nin ye kɔni yan'a ka ban kɔni n'an bɔra yen numérique tɔgɔla dɔgɔkun min kun sigilen don an ka jamana kɔnɔ o baaraw kun cɛra kununko Alhamdu Ilienne ale ni min ye Aminata Zerbo Sabane ni ale Burkinakaw ka numérique ko ɲɛma ye ka taa fara Niger Mohamed Araliu u ka sa u taara Sogɛli fɛ yen ka taa bonyamasegi kɛ ale ye u y'a yira sa k'a fɔ ko kuncɛyɔrɔ kɔnɔ Ismaël Wage ale tun bɛ yen ale min ye ministre cohésion ye ko donbolow caman kɛra jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye laginɛkaw ye k'olu fana tun b'a kɛnɛ kan PMI Mali k'a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye dɛ tɔnɔkantuma k'a wulila k'i jɔ min ye CFA wari miliyari 22 buruburu 5 ye ko u y'o de kɛ u kun o la 100 saradala sa 7 ani buruburu 41 k'u y'o de sɔrɔ tɔnɔkantuma na ko o wari bɛ taa bɛn CFA wari miliyari 1 ani 600 ma ko min ye san 2002 ta kun y'o ye nin waati in na sa ko min ye Faseri Dunbiya ye PMI Mali directeur k'a kan ka fo a ka baara kɛcogo ɲuman na nka ni baarakɛlaw k'u k'u jija sa u ka bɛn coupe d'Europe a siɲɛkili 3 seri e ko a ma s'a kɛnɛ kan ka ban de min ye 8e de finale ye olu kan ka daminɛ ni Ala ma dɔwɛrɛ kɛ sini tɛ yan amara o tɛ Suisse ale ni Italie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 Allemagne ale ni Danemark olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Angleterre ni Slovaquie min ye Espagne ni Géorgie ye France Belgique Portugal Slovénie ko nin de ninnu de bɛ sen na min ye Allemagne ta ye olu ta kɔni fɛnw ta kɛ Suisse ni Italie o ye sini ye Allemagne fana ta ye sini ye min ye dimanche don ye sa o ye Angleterre ni Slovaquie ta ye ka taa Espagne ale fana ni Géorgie olu fana ta ye dimanche ye ntɛnɛn France ale ni Belgique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Portugal ale fana ni Slovénie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni mun bɔra nin na sa olu bɛ sɔrɔ ka taa quart de finale a bɛ ka s'a serema yɔrɔ la sa dɛ ha wulada in na taa an b'o jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa o maa sɔgɔlen don an na Bamakɔ yan Segu k'a bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ fana an limanaw n'an filɛbagaw ɲɛna ko nɛgɛ kanɲɛ 21 kunnafoni telimanw an b'o kɛnɛ sigi a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21